Wulada in na amina na an da don min na o ye tirailleurs ka kuma ye. Farafina kelenya tɔnba n'o ye Union Africaine ye, ale ye bataki bɔ ka ɲinansan kɛ dilanni san ye. Dilanni min bɛ tali kɛ degun min sera farafin jamanaw ma, jɔnya waati bɛɛ lajɛlen ka taa ka se ka dilan a ye cogo min na. O la sa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw min sigira tirailleurs tɔgɔ la Senegalikaw fɛ yen, n'u b'o wele ko Charoy 44, ale ye sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ bi ka bila ka taa min ye Senegalikaw ka Assemblée nationale la, n'o y'u ka wasabulon ye, k'a ɲini o fɛ sa ko min ye sɔrdasi minnu bɛ yen Senegalikaw ani farafina jamana wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu taara Faransi dɛmɛ guerre filanan senkɔrɔla la, ka senkɔrɔmadondoli ta ka ɲɛsin Faransi ma n'u ye degun sɔrɔ Senegalikaw fɛ yen ni mugu cir'u la, ko ka olu bila u ka hakɛ in kɔnɔna na. Sɛbɛn in a ŋaniya yɛrɛ ka se ka sigi sen kan san 80 ɲɛnajɛ min kɛra, n'o kɛra ni Charoy ale kasara in o ɲɛnɛmayali ye, waleya cɛjugu min ni farafina mafalenw caman minnu taara Faransi dɛmɛ guerre filanan na san 1944 u segilen ka na, lajaba o taara ka du ka kɛlɛkɛdaga dɔ la min tɔgɔ ye ko Charoy. Waleya in yɛrɛ kɛra décembre kalo tile fɔlɔ san 1944 min ye sɔrasi daga in kɔnɔna na Charoy Dakar yɛrɛ kɛrɛfɛla la cɔn. A yirala sa k'a fɔ min ye bɛɛ lajɛlen bɛ maa minnu foroba tɔgɔ wele ko tirailleurs sénégalais, farafina jamana caman, Mali, Burkina, Niger, Côte d'Ivoire, Dahomey, ka taa se Gabon bɛɛ lajɛlen ma, min ye Centrafrique ni Congo ye, olu bɛɛ lajɛlen kɛlɛkɛcɛw de cɛra ka taa Faransi fɛ. Kumabɔli baara ka t'o kɛ kɛlɛba filanan o kɛnɛ kan. O maa minnu segira sa, lajaba de taara ka ɲɛsin olu ma, sabula u ko k'u ka sara di, u bɔlen kɔ nanzaralakaw fɛ kɛlɛ la, kɛlɛ min y'a to ni Faransi ale ma se ka don jɔnya juru la n'a sera k'a yɛrɛ sɔrɔ. Musaka min layidu kun tar'u ye kabini u bɛ ka bɔ kɛlɛdaga la waati min, fo ka na n'u ye Charoykaw fɛ yen, o sarabaliya o de nana kɛ u sata ye, sabula u ko k'o de sara. Fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min wolola o ko hukumu kɔnɔna na, ni nin tirailleurs ninnu ye u jɔ u jɔyɔrɔ la, bi na a yira k'a fɔ waati jan min ye nin waleya cɛjugu min kun kɛra nin sɔrasi ninnu na, nin kɛlɛkɛcɛ ninnu na, a kuma yɛrɛ kun tɛ se ka fɔ da la, kuma tɛ ka Faransi ɲininka a la. Nka nin waati laban in na, maa minnu bɛ yen n'olu ye fanga sɔrɔ Senegalikaw fɛ yen, u ye layidu di jamanadenw ma k'u na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan, min ye kaburuw ye, u y'olu bɛɛ lajɛlen wɔgɔbɛ, ka sɛgɛsɛgɛliw sigi sen kan k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛ maa joli yɛrɛ tora waleya in sen fɛ. Su ni kolokɔrɔ minnu bɛ yen, k'olu bɛɛ lawele fɛsɛfɛsɛ ka sɛbɛn sigi o kan. Nka o sɛbɛn in o ko bɛ ka lasumaya, o de la jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sa n'o tɔgɔ kɛra Charoy 44 ye. 44 maaw olu ye wulikajɔ kɛ bi Senegal wasabulon k'a yir'u la sa k'a fɔ ko sɛbɛn filɛ nin ye. Sɛbɛn b'a yira k'a fɔ ko maa minnu ye nin ko ninnu kɛ n'o ye Faransikaw ye, u ye damatɛmɛ wale kɛ, u ye nibɔn kɛ, u ye adamadenw kumaniya u ka hɛrɛw ma, wa u ye maaw ye u y'u caman de bɔrɔntɔ k'u ni kɛnɛ karaba ka bɔ u la. O la sa a bɛ kalo damadɔ bɔ bi, wulikajɔ in a kɛbaw n'o ye Charoy 44 maaw ye, u ye sigikafɔw kɛ, u ye barosigiw kɛ. Dilanni bɛ se ka kɛ cogo min na nanzaralakaw fɛ ka kɛ ni nin waleya in ye. Juillet kalo tɛmɛnen tile 26 Senegalikaw fɛ yen, min ye Charoy 44 maaw ye, u tun ye barosigi kɛ. Barosigi min sen fɛ kuma in taani ka segira ka na, waleya min kɛra Charoy, n'o kɛra nin sɔrasi ninnu bɔnɛnen u ni na, nin kɛlɛkɛcɛ mafalen ninnu bɔnɛnen u ni na, n'o ye tirailleurs ye, ko fɛɛrɛ ka ɲini a la koyi. O de la sa u y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔ kɛ ka plainte yɛrɛ de don koyi. Nka yanni plainte cɛ, sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ka lasɔmili kɛ, u y'o de kɛ nin sen in k'o ta k'o di Senegali wasabulon ma, ale ka wulikajɔ kɛ, ka cɛsiri kɛ, ka ko in ɲɛɲini, k'a don bɛrɛ la wa ka tila k'a ɲini Faransikaw fana fɛ u sarali kɛ. N'i ye sɛbɛn in ye min taara di Senegali wasabulon ma, o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye mouvement Charoy 44 maaw ye, u b'a fɛ ka ko de sigi sen kan, komi n'a tiɲɛ bɛna bange ko in na, waleya minnu dogolen don, maa minnu sara, u ka musaka ko, u kan ka don hakɛ la cogo min, dilanni min kan ka kɛ u ye k'o sigi sen kelen kan, yaasa min ye nin sɔrasi kɔrɔ ninnu ye, u ka hakɛw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dafa cogo min. San 80 kɔfɛ,
da kun tɛ se ka don kuma min na Faransi yɛrɛ sɔnna kɔsa in na k'a yira k'a fɔ k'u ye waleya cɛjugu kɛ wa min ye Caroye 44 maaw ye u ko k'u tɛ fɛ a ka da o ma ko Keba u bɛ fɛ min ye Faransi ye a ka bɔ kɛnɛ kan ka yafa deli kɛ a ka musaka fana labila min ye dilanni yɛrɛ ye a k'o kɛ i n'a fɔ Union africaine ale kɛlen don k'a ɲini bi jɔnya waleya fɛn fɛn kɛra Faransi fɛ a si kana to dibi la u ka sarali kɛ ka kɛɲɛ ni maaw olu ka hakɛw ye